Anga wale ɲuman foli bɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ ne ni kuma in na kɛmɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Sherifila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan b'a fɔ yan ko nin y'a kuma selen bakuruba kunnafoniw filɛ. Jamana a ka dun ka fa o bɛ se ka sabati ni wuli ka jɔw de ye wa jamana yɛrɛ ka ɲɛta sabatili fɛnɛ dulon bɛ sɛnɛ de la o de kosɔn an ka jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn na u ni sini jamana cakɛda ba ni ɲɔgɔn cɛ min bɛna dugukolo labaara tari ba 35 ɲɔgɔn na kɔlɔ kɔnɔ Segukaw fɛ zone office du Niger la. Sotelma balitiyali maaw u ye lajɛrɛ dɔ kɛ lajɛrɛ min ye bonyamasegin gɛnɛ ye ka ɲɛsin maaw ma minnu ye san caman baara kɛ Sotelma balitiyali kɔnɔ jamanadenw ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ u bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ka bonyamasegin gɛnɛ sigi sen kan ka ɲɛsin u ma bamanankan kunnafoni na kunbaw ye ninnu de ye minnu ni suwaniw bɛ walawala aw ye aw dangana. Sɛfawari miliyɔn 200 ani miliyɔn 90 o de bɛna ta ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana kɔrɔyanfa marabolow ma dɛmɛ in a bɛ kɛ ka ɲɛsin sira minnu bɛ o ye sumansi kolokololenw ani baganfuraw ka lajɛ ka jamana kɔrɔyanfa marabolow dɛmɛ ni a ye o baaraw sigira sen kan juma tɛmɛnen an ka minisiri fɛ minisiri min ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma an ka jamana kɔnɔ Kasimu Denɔ a kɛra yirimajɔkaw fɛ yen dolati kɛnɛba ka stade du 26 mars baarabolodalen min wele ko projet de renforcement de la résilience à l'insécurité alimentaire aya ale haminankun ye fɛn min ye o ye ka lajɛ min bɛ se ka to aya sɛnɛko ta fa fɛ dun ka fa a bɛ se ka sabati cogo min mɔniko ta fa fɛnɛ fɛ mɔnikɛlaw bɛ se ka baara kɛ cogo min ka sɔrɔ u lafiyalen ani baganmaralaw an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu ni olu bɛ jamana kɔrɔ yan b'a fɛ sɛnɛkɛlaw ni mɔnikɛlaw ni baganmaralaw la ni a y'a ko n'u taabolow kɛra sababu ye ka olu kɔni nsɛbɛkɔrɔ lafu baara taabolow la aya nin baarabolodalen min kɛ sababu ye k'olu de dɛmɛ hakilina saba de bɛɛ la fɔlɔ o ye ka lajɛ min ye dumuni ye maninfinw da ani baganw da ka se k'o nɔgɔya an ka jamana a mɔnikɛlaw a baganmaralaw a n'a sɛnɛkɛlaw ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka fɛɛrɛw fɛnɛ sigi sen kan fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ a ka se ka bali a ka dadigi kɛ an ka jamana mɔnikɛlaw ni sɛnɛkɛlaw ni baganmaralaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana togodalaw la a ka baara dɔ ɲɛsin bɛ o ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka hakilina dɔ don hakilina camanw na minnu sigin bɛ sen kan a fɛ jamana kɔnɔ walasa jamana yɛrɛ a ka dun ka fa bɛ se ka sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya baganmara ni mɔni ani sɛnɛ ka se ka o don bala o de kosɔn minisiri Kasimu Denɔ a kɛtɔ ni ka sumansi kolokololen ninnu ani wuturnɛriw ka furaw baganfuraw ta k'u di cakɛdaw ma cakɛdaw minnu ni olu ɲɛsinnen don a laseli ma jamana kɔrɔyanfa marabolow la sɛnɛkɛlaw ni baganmaralaw ni mɔnikɛlaw ma a y'i gwɛlɛya ka jira k'a fɔ a b'a ɲini u fɛ a ko kana bila dagurindala bilen a ka se ka taa yɔrɔw bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ waati koronen kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara ninnu sigira sen kan stade du 26 mars ndolanci kɛnɛba la juma tɛmɛnen minisiri Kasimu Denɔ fɛ ni o ye sɛnɛko minisiri ye. Sɛfawari miliyɔn 200 ani 90 hali bi o de fɛnɛ taara ka o kɛ dɛmɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin Nara mɔ Nara ale bɛ Kulikoro mara la a y'a hakilina min don dɔwɛrɛ tɛ ka lajɛ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin sira dɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya baganmara misisiya min bɛ wele ko suraka misi ni jatew nana ni a ye k'a fɔ a nɔnɔ ka ca wa sogo fɛnɛ ta ye caya ye min bɛ se ka to mɔɔ bɛ ɲaɲani kɛ ka kɛ o misi siya in a y'a labaloli kan a y'a hakilina sigi bɛ sen kan ka ɲɛsin o de ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye minisiri min ni o ɲɛsin bɛ baganmara ani mɔni ma o ni baarabolodalen min wele ko prodezɛm olu de jɛra u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka tile kelen da k'o kɛ ka ɲɛsin misi ma ni o ye suraka misi ye min bɛ se ka to mɔɔ bɛ se ka ɲaɲani ta ka ɲɛsin a ma a bɛ kɛ sababu ye ka min ye dun ka fa ye k'o sabati an ka jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ baganmarako ta fa fɛnɛ na ni maa min tora k'i ka baarakɛta kɛ ye misi siya in a lamarali ye a ka ca la i bɛ nafaba sɔrɔ a la ka sabu kɛ nɔnɔ hakɛ min n'a b'o di fɔ ka taa se ayiwa sogo hakɛ min ni a bɛ o fɛnɛ di baarabolodalen in ɲɛsinnen don an ka jamana Kulukoro yanfa a y'a o cɛcɛ ka na yɔrɔw de ma bari sabu ka da ka misi in a bɛ ɲɛ o yɔrɔw la kosɛbɛ wali kelen misi in sɔrɔ yɔrɔ ye yen ye kosɛbɛ o de kosɔn
ministre min ni a ɲɛsin bɛ baganmara ko ani mɔni ko ma a ko olu ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan ka ɲɛsin suraka misi doni ma bala a y'a ko a bɛ kɛ sababu ye de ni ka dɔ fara an ka jamana a baganmara de kan a y'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye a y'a bonyamasegin dɔw fana ye o kɛra ni ladiyali fɛnw ye a y'a fali wotoro 500 ɲɔgɔn na o taara ni ka o di baganmaralaw ma ni ka labanna ka nɔnɔ marala min bɛ se ka kɛ sababu ye ni nɔnɔ yɛrɛ bɛ lasagolen bɛ to a ti tiɲɛ fiyewu congélateur o fana dira a y'a furakɛlikɛ mina min wele ko pulvérisateur o fana dira ani buruwɛtiw a y'a min ye yɔrɔ dɔw ye fana olu fana jɔra kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nɔnɔ labaara yɔrɔ ni o ye lɛtɛri ye a y'a ka taa se ayiwa misiw olu ka min waro ani jisow olu bɛɛ lajɛlen jɔra narakaw fɛ yen. An y'a fɔ ye bakuruba kunnafoniw na jamana ɲɛmɔgɔw kɛn bɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ ka yiriwa tɛ se ka sabati abada fɔ dun ka fa o ka se ka sabati o de kosɔn minisiriso min ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma olu y'a lajɛ k'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn dɔ la u ni sini jamana cakɛdaba ni ɲɔgɔn cɛ min bɛna kɛ sababu ye ka dugukolo taari ba 35 ɲɔgɔn na labaara malo sɛnɛ ye an ka jamana Segu mara kɔlɔn kɔnɔna na zone officielle du Niger o baaraw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan minisiriso la minisiriso min ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma Alamusa tɛmɛnen a y'a minisiri min ni o ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma ale tun b'a kɛnɛ ka Kasimu Denɔ ani ayiwa cakɛda min ni o fana bɛna ɲɛsin baara in a kɛli ma u k'a ma ko China Railway Group Limited o directeur Danga o fana kun bɛ a kɛnɛ ka Shirifila TV jabarani tɔgɔ la Amadu Jara a n'a ka jatala Mohamed Sidibe kumakan bɛ lase Usmane Sugure fɛ. Nɔgɔya bɛna don Mali maa ɲɛmaaw ka yeta la ka ɲɛsin sɛnɛko ma ni bolonɔ bilali ye sɛbɛnna an ka minisiriso fɛ ka ɲɛsin sɛnɛko ma ani sini jamana cakɛda dɔ ni ɲɔgɔn cɛ mun bɛ wele ko China Airways Limited walasa ka hectare ba 35 dɔ bala office du Niger kɔnɔ foli ani bisimilayili tɛmɛnen fan fila ni ɲɔgɔn cɛ miniti 7 ja sɔrɔla ka bɔ Chinois ka nin cakɛda in a tɛmɛna sira minnu fɛ n'o de y'a to a bɛ jate bi cakɛda fɔlɔ sini jamana kɔnɔ cakɛdaw cɛla ka kɛ ni jate bɔ ye mun kɛra san 2016 Chinois ka nin cakɛda in bɛ jate cakɛda 50 fɛ diɲɛ kɔnɔ minnu ɲɔgɔn tɛ n'u ka baara taabolo ka ɲi cakɛda in ka baara bɛ munumunu musaka min da fɛ san kɔnɔ o bɛ tali kɛ $3 miliyari 3 la wa a ka baarakɛla jɔlenw olu bɛ se maa 20,000 ma. An bɔra ka signature min kɛ wulada in na a signature an nisɔndiyalenba de y'a kɛ parce que an ye bataki min signé bi an y'a signé ani chinois société chinois dɔ ale ka baara ɲɛsinnen bɛ balakoro giriw ma min ye kɔlɔn baara ye min ye bɛ se ka kɔlɔn dilan k'a di an ka jamana ma ka foro dilan k'a labɛn k'a di an ka jamana ma nka ni an ka denmisɛnnin dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ o de sababu y'a to a kɛra n'o ye Jawara Solar ale bɛ store ɲɛmɔgɔya la ale sababu la chinois ninnu a n'olu jɛlen don u nana ka na se an ma k'u bɛ foro ɲini office la pour que ka se ka yɔrɔ foro baara office foro baara ka baara ko nɔgɔya ka dun ka fa sabati an ka jamana kɔnɔ donc n'anw y'o an tɛgɛ ɲɔgɔn bila o baara daminɛ la bi hakili la o kɛra nisɔndiyaba de anw ma an kɔni an b'a dɔn fɛn min an ye min signé bi ni a kɛra a kɛcogo la n'a taara siraw fɛ komi an y'a hakili la cogo min na président ye layidu min ta k'a fɔ ko yanni a ka mandat cɛ a bɛ hectare 20,000 dilan k'o di jamanadenw ma ka denmisɛnninw ka se ka dun ka fa saba denmisɛnninw ka se ka baara sɔrɔ n'Ala sɔnna ma nin bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to an b'o sɔrɔ joona o de la an nisɔndiya a bonyana an ma bi kosɛbɛ an y'a kɛ anw nisɔndiyalen don Chinois yɛrɛ nisɔndiyalen don an ka Mali denmisɛnnin opérateur économique min n'an bɛ foli lase a ma kosɛbɛ n'o ye Jawara ye ale fana nisɔndiyalen don kuma an y'a ɲini office an ka baarakɛla office fɛ fɛn o fɛn n'o de ye a nɔgɔyali baara ye u k'u jija u k'o kɛ pour que baara in ka se ka kɛ a kɛ kuma na o kɔni nisɔndiya b'an kan kosɛbɛ bi. Chinois ka nin cakɛda in a sigilen don jamana caman de kɔnɔ diɲɛ na i n'a fɔ Arabie Saoudite, Bolivie, Équateur, Malaisie ka taa se Congo RDC ma mun bɛ tali kɛ farafin jamanaw la a y'a ɲɛsin Mali jamana de ma ka se k'a ka dɔntaw labaara yen a bɛ baara kɛ sira minnu fɛ olu fana ka ca k'a daminɛ terrain siraw ani siraba dilanw na sow jɔli adamadenw bɛ don minnu kɔnɔ ka taa se ji bondow ani kuran siraw ma fo ka taa se kɛnɛ labɛnnenw ma ka ɲɛsin sɛnɛko ma o de y'a to a yɛrɛ k'a kunda Mali kan bolonɔbila sira ka kɛ Mali jamana ani Chinois ka nin cakɛda ni ɲɔgɔn cɛ k'o sababu kɛ san caman baaraɲɔgɔnya tɛmɛnen kɔfɛ Mali cakɛda dɔ mun bɛ wele ko IB Groupe de Jawara la ale ni cakɛda ni ɲɔgɔn cɛ ni o cakɛda in yɛrɛ bi Mali kɔnɔ a dɔnnen don ni baara caman kɛli ye. Chinois groupe min filɛ nin ye groupe belebeleba de don
parce que n'i y'a jateminɛ u bɛ baara kɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ u ka chiffre d'affaires san kɔnɔ o ye dollar wari milliard 3 milliards de dollars 3 milliards de dollars o ka ca jamana caman yɛrɛ ka sɔrɔ ma donc groupe beleba de don u bɛ 20 000 personnes u b'o de o baarakɛla de b'u bolo groupe fitinin tɛ magazine américain dɔ y'a jira k'a fɔ k'u bɛ yen ils font partie des 57 n'i ye diɲɛ entreprise bɛɛ ta n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan fanga bɛ mɔgɔ min na u bɛ jɔyɔrɔ la u bɛ 50 jɔyɔrɔ la o la donc groupe ba de don alors ne hakili b'a la chinois gouvernement a ye 60 milliards de dollars a ko k'a bɛ Afrique dɔn dɛmɛ n'o ye pour que u ka Afrique ka se ka baara kɛ ka siraw dilan ka ekɔlisow jɔ ka arajo siraw dilan ka sɛnɛ yiriwa baara nation bɛɛ u y'o kɛ Afrique du Sud donc o wari la an y'a ye jamana caman bɛ yen olu bɛ ka taa wari ta mais an fana ko il faut k'an wuli ka an ni chinois comme an ni chinois bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ san 10 bɔ déjà an bɛ mɔgɔ caman dɔn ye an ko an bɛna ni mɔgɔ ye walasa o wari o 60 milliards o kana ban k'a sɔrɔ an ka Mali an ka jamana ma fɛn sɔrɔ o la o la an fana an wulila ka jɔ parce que mɔgɔw ɲɛ bɛ signature la mais a bɛ kalo caman bɔ an bɛ nin boliboli la ka chinois banques chinois ka organiser ka gouvernement mɔgɔw ani mɔgɔ caman bɛ k'u fara ɲɔgɔn kan k'u convaincre pour que Mali ka se k'a ta sɔrɔ la alors 35 000 hectares ministre y'a fɔ cogo min a daminɛ a kuma ne ko tulonkɛ de don il a raison je crois que an ta ye alhamdulilayi bi an y'a jira mɔgɔw la k'a fɔ ko bon n'an ye fɛn min fɔ a ka ca Ala fɛ Ala ka dɛmɛ fɛ an bɛ se k'a ɲɛnabɔ o de an nani ninnu ye a y'a ye convention signé na san 2017 o bɛna ɲɛda kura di sɛnɛko ma yiriwa sabatili kan n'o kan ka kɛ sababu ye k'an ka jamana yɛrɛ yiriwa sabati bɛn kɔnɔ ni bɛnkan kura in a baara kunfɔlɔw bɛna daminɛ san daminɛ la Mali jamanadenw ka hɛrɛ sɔrɔli kama kalo kura min jɔtɔ filɛ a tile 13 n'a tile 14 Mali bɛna farafina ani faransi kunbɛn a bɛ kɛ bonya ani karama kɔnɔ ni Ala ka diɲɛ ye nka Bamakɔ yɛrɛ mara kɔnɔ maa filaw bɛ yen minnu ni olu jɔyɔrɔ ka bɔ labɛn sabatili la dunanbaw ye o maa filaw maa fɔlɔ o ye marabolo ɲɛmaa ye gouverneur du district ani maa filanan a y'a sigida ɲɛmaaw olu ka ɲɛmayasoba ni o ye maire ba ye ninnu maa fila an sera ka wuli ka se u ma u ka sɛmɛsɛmɛ foli kɛ n'a ma ɲa k'a fɔ san bɛ ka yɛlɛma a y'a haminanko minnu bɛ u la u ka se ka olu fɛnɛ lase an ma maa min ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye ka lase an ma Amadu Jara n'a ka jatala ni o ye Sanba Tarawele ye an ka ɲamada sɔrɔlenw fɛ an bɛ an lamɛnbagaw fo an bɛ barika da Ala ye Ala ye min ye nin don yira an na san 2016 a kun cɛtɔ don an minnu y'a ye an ka cɛya tɛ Ala sɔnna a ka kɛ an ɲɛna an bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada an bɛ foli fɔlɔ an ka masakɛ la n'o Ibrahim Boubacar Keita ye a n'a ka denbaya Ala ka sankura nata kɛ hɛrɛ ye hɛrɛ min b'a to hali bi jamana doni min b'u kun u ka se k'a ta a n'a ka gouvernement ɲɛmɔgɔ ani institution fɛn o fɛn de n'o bɛ jamana in kɔnɔ n'o kan ka i ɲɛsin jamana baara ma bɛɛ ka kɛnɛya sɔrɔ n'u ka denbaya ani ministres bɛɛ lajɛlen walasa jamana ka se ka baara parce que n'i y'a mɛn i bɛ baara kɛ i b'a sɔrɔ i bɛ kɛnɛya la ni y'o foli kɛ n bɛ n da se foli jumɛn ma Bamako tigiw Turew ani Ɲarew minnu ye Bamako sigi o tuma sankura nata ye an bɛ dugawu kɛ silamɛtɔn fɛn o fɛn n'o bɛ Bamako yan an bɛ dugawu k'u ye ka kɛ hoka islamique ye ka kɛ groupement spirituel ye ka kɛ ijma mɔgɔw ye ka kɛ imama mɔgɔw ye u bɛɛ ka dɔ fara dugawu kan bɛn kana jamana in kɔnɔ kelenya kana jamana in kɔnɔ sumaya kana jamana in kɔnɔ parce que ni bɛn tɛ jamana kɔnɔ ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ minnu bɛ bɔ kɛnɛma ka na u bɛ siran u b'a fɔ ko n'u nana u ka fɛnw bɛ tiɲɛ minnu ma chance sɔrɔ ka sa laban in ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma saya nana sira fɛn o fɛn fɛ Ala k'u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ nɛɛma Ala k'u kɛ silamɛ su ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ anw minnu bɛ yan Ala ka jamana ta fanga da ni silamɛw bɛɛ lajɛlen ma hakɛto bɛ nin kan Sɛriya Mamadu ne Alahu Taala fo fɔlɔ ka tanu kɛ an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wasallam donc Ala ka san caman jira an na
ɲinan san ala k'a kɛ san hɛrɛma ye ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma kasara minnu ye mali sɔrɔ san banta in na ala ka mali kisi o ma ala ka bɛn nati an ni ɲɔgɔn cɛ an ka problème min b'an ka kɔrɔnfɛla la ala k'a ban ɲɔgɔn faamuya bɛla min bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ala k'a ban ala k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ o de bɛ ne fɛ k'a ɲini ala fɛ. Silamaya dɛmɛtɔn Ansardine National Mali kɔnɔ o ɲɛma ani silamaya dɛmɛtɔn Fédération Ansardine International Fadi diɲɛ seleke naani na olu ɲɛma filaw Modibo Jalo ani Surakata Salamantaw Amadu Jara n'a ka jatala Seydou Ɲare sera olu fɛnɛ ma u ka samɛ foli ka bɛn ni san 2017 min gun bɔtɔ don o fɛnɛ min sɔrɔla ka bɔ an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛnɛ fɛ. Ani sankura in na an bɛ samɛ foli kɛ ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma. An b'a ɲini ala fɛ sankura in n'o ye 2017 ye a ka kɛ san ye mun bɛna kɛ bɛn ani kelenya ani sabati ani ɲɛtaga ka k'o san ye o kɔfɛ an bɛ a ɲini ala fɛ fana ala ka sijan ni kɛnɛya di an karamɔgɔ ma n'o ye Aseyidi Sherif Sumano Madani Haidara ye a n'a ka denbaya an bɛ foli lase ansar bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ ansar bɛɛ ye an bɛ télé Sherif la mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fana fo a baarakɛlaw ani a commission de gestion mɔgɔw an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ko ala ka san kura in kɛ hɛrɛ san ye bɛɛ lajɛlen ma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An b'aw fo ni silamɛya ka foli ye n'o ye ala ka kisi ni ala ka nɛɛma ala k'o jida an bɛɛ lajɛlen kan an nuso ka di bi ɲinan san kura kɔnɔ 2017 daminɛ na an b'a ɲini ala fɛ ɲinan san ala ka kɛ kɔrɔta ani wasa ye an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ya Aseyidi Sherif Sumano Madani Haidara sijan ani kɛnɛ ani labanko ɲuman ala k'o di an n'a ma ka dugawu kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye sankura hɛrɛ ala k'a d'an ma k'an kisi san tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye ala ka san caman yira na ni si ni kɛnɛya ye ka hɛrɛ caman kɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ sɔli ala rasulul karim. Jumado Desamuru kalo tile 30 Sotelma Maliteli baarakɛla 18 ɲɔgɔn na olu kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u kɛlen kɔfɛ ka san jan baara kɛ Sotelma Malitel kɔnɔ jamanadenw ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ bonya bɛ mande bonyamasegin bɛ mande Sotelma Maliteli baarakɛlaw farala ɲɔgɔn kan ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin maa 18 ninnu ma o kɛnɛ sigira Senga min denbaya kunbɛ Samba Kulibali bolo ni ale ye Sotelma Malitel Centre Environnement ma ɲɛma ye directeur technique Gawusu Mayiga ale fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ nka Sotelma Malitel baarakɛlaw nana bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin maa 18 ninnu ma u ka san jaman baara la Sotelma Malitel kɔnɔ jamanadenw ye maa minnu kɛra baaraw seere ye Amadu Kamara ani Fatumata Dumbiya Sumasama filɛ. I n'a fɔ san o san Sotelma Malitel maaw u bɛ waleɲuman dɔn ni tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la san caman baara kɔfɛ ɲinan ta n'a bɛ t'i jɔ mɔgɔ 18 na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ibrahima Traoré ni bɛɛ b'a wele ko Crosby ale kɔni kɛra maa ye bɛɛ lajɛlen hakili tora la k'a sababu kɛ a ka baara ɲuman ani a ka baara dɔn a kanu min b'a la Sotelma Malitel kɔnɔna na. Donc an bɛ se ka mun fɔ Crosby ka baara bila in na vraiment a taara lafiya mais service mɔgɔw b'a la parce que Crosby ye mɔgɔ mun ye fɛn o fɛn mun ye solarisation fɛn o fɛn mun ye régulateur les batteries vraiment a b'a dɔn fo k'a dɔn lakari donc Mali commune 773 a y'a bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ installation kɛ donc baara sira la vraiment mɔgɔ do mɔgɔ mun cɛsirilen do mɔgɔ mun baara magan b'a la donc k'a fɔ I bɛ se ka fiɲɛ ye a ka baara la o tɛ a kɔnɔna jɛlen do a bɛ se baara la wa ni n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ I ye patron ye ou bien fɛn a bɛ bɛɛ bonya sigi quoi. Bi nin don ye donba de ye bi Sotelma kɔnɔna na n b'a ɲini ala fɛ mɔgɔ mun taara retraite la bi ala ka k'a ye si ani kɛnɛya ye a taara ka anw minnu fana to yan nɔ ala ka anw yɛrɛ ka retraite don yira n na n y'a ɲini ala fana fɛ masa Rahamani fɛ a ye ɲinan yira n na cogoya mun na ka san wɛrɛ fana yira n na o cogoya kelen na mɔgɔ minnu bɛ taa retraite la pour que u bɛɛ lajɛlen ka se ka participer hɛrɛ kɔnɔna na organisateur minnu fana y'a organiser an b'a ɲini ala ka si ni kɛnɛya k'a d'u ma k'u bolo mɛn a la. Baarakɛla dun maa ladiri dun a cɛsirilen dun wa a ka baara kanu b'a la san 35 kɔnɔna na
a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ka fara ka baara faamuyaliko ɲuman kan n'o kɔni jate minɛna bɛɛ lajɛlen fɛ fiɲɛma y'o la don kelen si. Ibrahima Traoré di Crosby a ye fɛn bɛɛ kɛ Sotelma la depuis 79 kana se fo bi la a bɛ baara la Sotelma la donc an bɛ se ka min de fɔ o ye an yɛrɛ ka se ka taa ɲɔgɔnna kɛ parce que il a été vraiment exemplaire à la Sotelma a ye fɛn bɛɛ kɛ bɛɛ b'a dɔn a ye baara kɛ kabini Kayi fo Kidal dugu tɛ Mali la a ma se dugu min na ka Sotelma baara kɛ donc an denmisɛnninw an y'a laɲini ne y'a ka ɲɛmɔgɔ ye mais ne y'a ka denmisɛnnin ye ka fête dɔ organiser ka se ka a bilasira an ma dan o ma mɔgɔ delila ka retraite kɛ n'a tɛmɛna an ka sira fɛ mɔgɔ 17 ɲɔgɔnna donc an ye walima dɔn kɛ u fɛnɛ na ka a se u fɛnɛ ma k'u hakili lajigin k'a fɔ u taara k'an to nka an mago b'u ka duwawu la toujours donc bi kun ye o cérémonie de nin cérémonie nin ye koba y'an bolo parce que mɔgɔ min tatɔ filɛ nin retraite la an b'a wele ko Crosby ye mɔgɔ ye mun bɛ baara kɛ an ka service environnement la service environnement ka baara ye mun ye olu b'u occuper fɛn fɛn ye kuranna baara ye Sotelma la aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Sotelma équipement ninnu a si tɛ se ka marcher ni courant ko tɛ donc ni courant ma ɲɛ fosi tɛ ɲɛ a mɔgɔ tɔw bolo donc olu mɔgɔ ninnu u b'an bolo su ni tile an b'u wele tuma bɛɛ ni courant tigɛra yen fɛ il faut k'u ka wele pour que u ka se ka solution wɛrɛw bila marche minnu ye groupe électrogène ye minnu ye panneau solaire ye tout ça donc Crosby a bɛ kan ka taa bi nin cérémonie an tɛ se ka kɛ parce que mɔgɔ minnu don u n'a ka kan après 32 ans de service ni o kan ka mabɔ entreprise la il faut k'an ka yira la k'a fɔ d'abord an tɛ fɛ ka taa parce que mɔgɔ il est à dévouer les dos, il est toujours là disponible. Ni y'a wele, tuma dɔ la i yɛrɛ bɛ gêner k'a fɔ ko vraiment a b'a somɔgɔw kɛ a b'a denw na fɛnw kɛrɛfɛ mais ale t'o si lajɛ a b'o bɛɛ bila a bɛ na baara kɛ donc o mɔgɔ modèle bila ka taa tu sais a ma ɲi entreprise yɛrɛ ma tuma dɔ la mais a n'a ka kan donc o an b'a yira la an nisɔndiyalen don pour que a ka taa reposer. Ni kɔni nin diyara n ye vraiment a diyara n ye yɛrɛ yɛrɛ de. diyara n ye parce que n'i y'a ye bɛ taa retraite la après 35 ans collègues ka fara ɲɔgɔn kan ka nin cérémonie cogoya organiser i ka départ là vraiment ça c'est un truc vraiment bɛɛ b'o de souhaiter quoi i ye baara daminɛ ka taa sortir par la grande porte vraiment o y'an bɛɛ ka souhait de ye oui mais ne b'a fɛ k'o de fɔ. Vraiment, nous on b'u encourager vraiment. Et puis, on b'u à disposition à n'importe quel moment. Nous m'avons bien nous je vais répondre. Ibrahima Traoré Crosby nga kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛɛ lajɛlen b'a wele Monsieur Zero Faute ka sababu kɛ a ka baara dɔnni ani a kanu mun b'a la. A kɔni y'a a ka ni sɛgɛnnafiɲɛbɔ a b'a ta waati min na a kɛra nisɔndiya bonya ani karama ye sabula a ye baara min kɛ san 35 kɔnɔna na a y'a kɛ fɔ ka se a dan na bɛɛ lajɛlen bɛnn'o kan an b'a ɲini ala fɛ Ibrahima Traoré Crosby walima Monsieur Zero Faute a n'a tɔɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ala ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ k'u ma hɛra ye si ani kɛnɛya ala ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen kɛ ka baara bila kɔrɔ ye maa si kana bila fɛn wɛrɛ ye ala k'o kɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen ye. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Senegal faba la Dakaru maa min minɛna Senegal ma ɲɛmaaw fɛ ni sigakɛn bɛ a la k'a fɔ san 2009 don min na fanga sinamatɔnw ye a jira k'a fɔ olu b'a fɛ ka nisɔngoya kɛnɛ sigi sen kan ka ɲɛsin Musa Dadisi Kamara ka fanga mɔ k'u ti jɛn n'a ye a k'i kama ka jamana ɲɛmaaya ɲini ndolanci kɛnɛba kɔnɔ ni maaw bɔnɛna u ni na k'ale de bi sɔn ka kɛ a ko kolokoloba ye u k'a ma ko Abubakar Sidiki Jakite kamalenya cogoya ye ko Tumba a ka lapasaba Maître Baba Diop o y'a jira Senegali kiri ɲɛmaw la ko olu b'a fɛ ale b'a fɛ a ka maa ka bila barisabu ka d'a kan sariya ye fɛn minnu fɔ minɛni kadara kɔnɔ ko o sariyaw bɛɛ lajɛlen sɔsɔra Maître Baba Diop ye a jira k'a fɔ sariya ko ni maa minɛna tile kelen
aya a minɛnen kɔfɛ a ka kan ɲiningaliw ka tɛngu a la ko nka k'o ma kɛ tile 2 de makɔnɔ na yanni procureur de la république ka ɲiningali tɛngu a la dɔgɔkun kelen o kɔfɛ procureur général fɛnɛ na ɲiningali tɛngu a la ko n'a ma ɲa ko sariya sɔsɔra o kumana ale bɛ fɛn min ɲini dɔrɔn aya kiiriw minnu d'a mɛn ka ɲɛsin a ma walikele jalakiw minnu kɛ mɛ sababu ye k'a minɛ a bɛɛ lajɛlen ka bi k'a lajɛ ka fiɲɛbɔda di a ma a ka bila an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Abubakar Jakite ni u k'a ma ko Tumba Musa Dadisi Kamara ka lakanama kɛrɛnkɛrɛnnen kun don u k'a ma ko RDK ale kɔni de mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin Musa Dadisi Kamara ma ka jogi a kunkolo yan b'a fɛ ni a labanna ka taa lasago Burkina Faso la Waga Blaise Compaoré fɛ dɛmɛngolo gwɛlɛ dɔ ɲɛsina Adama Baro ma Gambikaw ka maa min ni a jiralen don kalata jaabiw la k'a fɔ a ye jamana ɲɛmaa Yahaya Jammeh bi farafinna tile bi yanfa jamanaw ka tɔn communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ma ɲɛmaaw kɛlen kɔfɛ k'a fɔ u b'ale de dɔ jamana ɲɛmaa ye jɛnsɛrɛgɛnani tɔnba Nations Unies ɲɛmaa min bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Ban Ki-moon ale fɛnɛ na bɛ dantigɛ k'a fɔ a ka dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin Adama Baro ma ka laban ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin farafinna tile bi yanfa jamana 15 ka jɛkulu ma ɲɛmaaw ma olu minnu ye Adama Baro dɔ jamana ɲɛmaa ye nka bibi kɔni na Yahaya Jammeh kɔni ngalen ka don k'a fɔ ale kɔni tɛ bɔ jamana ɲɛmaaya la a baara ta farafinna tile bi yanfa jamana 15 ɲɛmaaw kan mɛn ko janvier kalo tile 19 foroba sigili kɛnɛ ka investiture k'u nana Gambi jamana kɔnɔ Yahaya Jammeh fana a kun gɛn ka wara da kalata labɛnni jɛkulu dagayɔrɔ la a ye yamaruya di lakana tigilamɔgɔw ma ko a ka dayɛlɛ baaraw ka se ka daminɛ bawo a yɛrɛ bolo o datugulen k'o to senna ale ka laɲini tɛ se ka sabati ni o ye kiiribulonba Cour suprême a taara ka nusukun gamigami min jira ye k'a fɔ a ma jɛ ni kalata jaabiw ye a ka bin ka bɔ yen a y'a kalata labɛnni jɛkulu dayɛlɛli de bɛ kɛ sababu ye Cour suprême ma olu ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka ɲɛsin a ka laɲiniw ma n'o y'a sɔrɔla kalata jaabiw bɛ bɔ a ma wali kelen u bɛ to senna ka Adama Baro kɛ jamana ɲɛmaa ye Boko Haramu ka ko dablara jamana ɲɛmaa Nigeria Muhammadu Buhari ka dantigɛlɛkan do jɔ furanjɛ jan dɛmɛnen nka min ye Abubakar Shekau ye Boko Haramu ɲɛmaa ale nana ja dɔ ta k'o bila subahana jun sanfɛ ka jira k'a fɔ sanbisa kungo bolo min y'o ye ni jamana ɲɛmaaw ka mɛn ko lakana tigilamɔgɔw ye Boko Haramu daga ta ka bɔ u dala ko hali sini ko olu bɛ yen a y'a Boko Haramu ma ɲɛmaa Abubakar Shekau y'o min fɔ surasilakaw fɛnɛ nana ka a jaabi Nigeria surasiw y'a yira k'a fɔ Boko Haramu ma ɲɛmaaw bɛ ka dantigɛlikan minnu kɛ jaw la k'u bila subahana manji sanfɛ ko yɛrɛ kɔnɔ gwɛnganw de don ko baro ko cogoba tɛ u bolo bilen ko wa k'a t'a bɔ u ye yɛrɛ u k'a fɔ ko u bɛ nin n'a ɲɔgɔnna kumakanw fɔ ka maaw bɔ u taabolo kan ko barisabu ka d'a kan k'olu kɛ mɛ ka wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin u ma hali bi k'a ko bɛ senna wa k'u k'ale k'a de ye ko Boko Haramu ko ka dabila yɛrɛ de pelengendew Muhammadu Buhari ale kɔni kun y'a jira jɔ furanjɛ jan dɛmɛnen k'a fɔ Boko Haramu ko kɔni dabilara sanbisa kungo bolo kɔnɔ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ chrétien dinɛ ɲɛmaaw kun ye sigikafɔ min n'o don n'a bɛ to ka ta ka to ka dulon a y'a sibiri décembre kalo tile 31 kɔni kɛra ka sɔrɔ bɛn ma se ka kɛ ka dɔw ka a labanana fa minnu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ani fanga sinamatɔnw ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ damadɔw don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiri ɲɛmaaya jɔyɔrɔ maa min ni o bɛ kɛ minisiri ɲɛmaa ye fanga sinamatɔnw kɔni bolo o kɔni bɛ bɔ olu de ka fa de fɛ ka o bila minisiri ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la nka a bɛ kɛ kɛcogo bɛn na bɛn ma se ka kɛ o de kan ni u ka ma ko formulation a n'a kɛ ɲankuma jamana ɲɛmaa Joseph Kabila b'a fɛ ni minisiri ɲɛmaa in bɛ sugandi jamana ɲɛmaa yɛrɛ fɛnɛ ka kuma da ka se ka sɔrɔ a kɔnɔ o de bɛn dɛ UDPS mɔgɔw ma ni o ye fanga sinamatɔ ɲɛmaa Etienne Tshisekedi ka fanga ɲini jɛkulu ye olu serannen don ni jamana ɲɛmaa Joseph Kabila datora ka don minisiri ɲɛmaa sugandili la bɛɛ a kana na taa u yɛrɛw cɛla fanga sinamatɔ ɲɛmaa min bɛ yen nɔ ni o ye maa nɔgɔn ye wali kelen ni o ka fanga sinamatɔnya tɛ o n'a ɲɔgɔnna ko jɔlen ye ko kuma bɛɛ wa bɛ se ka porokoto ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fanga fa fɛ a y'a jamana ɲɛmaa Joseph Kabila kana n'i sinsin o tigilama kan k'o ta k'o kɛ minisiri ɲɛmaa ye o tɛmɛnen kɔfɛ min ye a y'a jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ka fanga ɲini jɛkulu maaw ye olu ko u bɛ a ɲini fana bɛnkan min bɛna tɛgɛ nɔ bila a ka lajɛ référendum ko kuma o ka fɔ a kɔnɔ hakɛ ka jɔ jamanadenw ye u ka se ka jamana ɲɛmaa sigi wali kelen u ka jamana ɲɛmaaya ɲini fanga sinamatɔnw ko ni o fɛnɛ tora ka tɛgɛ nɔ bila bɛɛ don nataw la o ye bɔda dɔ de ditɔ ye a y'a jamana ɲɛmaa Joseph Kabila n'a ka mɔɔw ma u ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la bawo o tɛ taa référendum kɔ a y'a yɔrɔ caman kɔni bɛ yen u ma se ka bɛn minnu kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fana Moïse Katumbi waritigiba in min ye ne ndolati jɛkulutigi don Tupisa Mazembe ni ale yɛrɛ bilama bɛ jamana kɔ kan ka sabu kɛ jamana ɲɛmaa Joseph Kabila n'a nɔfɛ m'o kɛ mɛ ka kiiri ni wɔyɔ wuli a nɔfɛ ko
mercenaires kumna ye abolo nyanguma Kongo Kinshasa jamana kono minu ngumina ngwara da jamana nyama Joseph Kabila ka fangala akoni bila mabe jamana koka fanga sina matomba fe akaseginde ka do Kongo Kinshasa jamana kono chrétien dina nyamoti kila mo kono olu koni ngunye ajira ka fo sibiri kunye olu ka laɲini kɔni labaye walasa tɛgɛnɔbila bɛ se ka kɛ bɛnkan zɛbɛ dɔ la fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko kɔni ma se ka ɲɛ sɔrɔ aya ko kɔni lonnen do fɔlɔ bamananga kunnafoni bɛ datugu ni nin ɲinini kɛ sɛbɛn in de ye a bɛ da silamɛw bɛɛ lajɛlen tulo ka Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka fɔ an balaka dɔ min wele ko Bambiso ale jade filɛ nin ye ani a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Falajɛmɔ a bɛ ka ɲini kabini Alamusa Desanburu kalo tile 29 a tɛ bamanankan mɛnɛ mɛn a ka kuma fɔta o ye marakakan de ye o kumana a bɛ ɲini Ala ka jɔn ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ ni maa min kɛra an ba Bambiso ye fɛn ye ko nin damasiyɛn ninnu bolila a ka i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuruku minnu fɛ olu de filɛ 70 80 06 à 02 walekele 82 83 17 85 biwolonfila bisegi fu wɔɔrɔ fu fila walekele bisegi ani fila bisegi ani saba tani wolonfila bisegi ani duuru aya ko ni Ala sɔnna ma an n'a wale ɲuman dɔ faamuyali ko ɲuman bɛɛ lajɛlen k'o sɔrɔ bataki kɔnɔ kuma na o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye ka wale ɲuman dɔnfɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛn kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na san 2017 yarabiyama Ala ka kɛ basigi san ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.